Attention, Youssou. Fourad Mamba. Vous êtes d'un côté où? Attention. Kandaou. Ah. Ka Traoré. Bismillah. Oh. Ndaw le Traoré. Ndaw bela maraga ke Traoré. Manyena. Ah, mba nyintala. Yep mawra de fossa. Yep mawra de fossa. Ba mi daw nyintala. Aya basite. Youssou. Ah. Qu'il faut qu'il wala nyumando. Ah. Youssou alamsa enene. Ah. Donc ke baro sebe munu bibo o bisbe français kala. Ah. On bata e kado nga tende. Mm. Ananye munu zorambu folli mano ye bamanangala. Ah. Sabu jamana famba de bo famu. Mm. Yela nga do jemuka kono Youssou. Minye minu mi anga bara monobo. Ana radio munu tulu kala siri me nyona mali kono. Abe radio keme chamambo. Ambu fu ningu wala nyumando. Sabu lu fana bi anga jemuka inda. E kado nga do na ye mali marabolo bela jele kono. Ambu fu bada dande folimina. Youssou sokomadayna. Ikaro Ablaye Tangara. Ablaye Tangara alebe marakala. Jamare bugu bosokina. Amba foka wala nyumando jemuka indi pa kuna fiefew. Ana baden teri ikado Amadou Traoré. O nere denye o yandenye. Amadou Traoré kabo sakebu. Ale sigiro bembe gwanama naka demaya. Ambu bela jele fo ni wati masoro. Kembe ka labe be sabati ikado ka lamenu ninga olu buluda. O kuna mali demenu fana be mali kona ni mali koka. Ka damane Afrique dugula no be farafin dugu kofo. Kata Europe gunka kata Asie kata Amerique. Ikado fefe mi soko anani wati na internetu fe. Ambu bela jele fo dande fo lumina. Sabu kadaka ni ya me nyona pumakela te. Youssou made be siginingi lame. Kado andiku olu ambu foku wala nyumando. Mali kono ani mali koka koni nye don kibaro kene sigile. Youssou Traoré ngoro Youssou. Muranga Youssou. Ini sokoma. Marhaba. Mba. Ne baga kene. Bashitala. Ndesani. Mba. Kome ta simina mba fe ha. Bismillah obinye. Kata do yini na. Obinye. Andona mi ama mbafu. Aha. Kani awai kado nyere balmamzo. Bismillah. No Simon kone. Ambu foku wale yumando ka dambele. Andon ka fole aneta nuko lase ankanu bana amflel ba bela jelima. Mama de bijengu sika on name. Amu fo ande sika ufoli la wa ande nyina olla. Andon wore konna nasa bindego krafe. Abe l'enfant de Copropin Ousmane Togo amba fo ni zangaina alebe réalisation na minyi futen dawye andon alebe nego karafe la radio sirafe no bora sa bwa kari jara bad ale kembe kan nego mine ninga bela jelin do nywana a boroga ma binti ci do nyega bade ka duga broma de na ma fere ko la bade ka duga broma o jogo fana bala jibi sako wele o dola akoko ale dabali bana badiko la ko badika juga bronde ma o pana kamba ke tugodi ane ko ngaka to ma na furanya na ne desera na tai fafe no badika juga bro ma de ane ba cheta de ne be dimsunum bla aka chokoroba o ne be gerenglinge ma go awo atse ga jama kuna aya bada na baru koni awo bangonna anne be gerenglinge an manga couture etisoro du moni nere jororo e mi sa abina fo ando ko muso fana de faramba leke yoro kele gelera awo koni ni bad fendro anu dengani o fana tara ale tara pali de chekana dama ala ka ngura ja andon jamadu go kumbo kefa ya dawa kita kata faramandao Mamadou Tamura non amen num bela jelefu ki yere fo yere ye chike ko nyumana on ya ke ka nya andoni bi fala upma kuna foni folonda di mare aiwa kuna funi folo bi l'indicateur ko fo Youssou femi coronavirus ko ye ko anga ngolo si sabu kada ka ko bibi na ko abeka ko sagi kanade l'indicateur ka bido boli boko basawa keme woro bi saba ani kele nye akara kuna fundi bordo CV mi na labena kenya ministre sofe akoni yalla je kuna fundi nyire akara septembre kalot le tan saba tarata te mene aiwa kana nye fole ke ko coronavirus bana ko abeka ye ma chamana aiwa ko anga ngolo si fere munu fora ko ango kabip maja ko anga na mbolo jigi ola ye kuna fondi baro nye mami nguma kena ka do kama oye Amadou Diko ye ale conseil technique ye Kenya ministre soina ta se Cheikh Tidiane Traoré ma ale directeur général de la santé et hygiène publique oyo ye ta se professeur Daouda Mentama ale comité scientifique musique lembe coronavirus bana kala kama ikaro numbela jere me kenenga
kuma min ni kunnafonidilaw nana Hamadu Diko a ye kuma ta a ko lajɛ kun wɛrɛ t'a la a kun de ye ka kunnafoni di maliden bɛɛ lajɛlen ma ka aw kunnafonidilaw wele aw fana ka a se malidenw bɛɛ lajɛlen ma o jatew mɛnɛna k'a fɔ ko coronavirus k'a kɔsegin bɛ kana tuguni sabu ka d'a ka duwakun laban ninnu kɔnɔ a ye maa hakɛ minɛ o ka ca kosɛbɛ k'a bɛ duwakun damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ coronavirus ko i ka dɔn k'a kɛmɛ kunnasiri ko ba ye dɔgɔtɔrɔw bolo kosɛbɛ o kumana ka wuli joona minisiri ka yamaruya kɔnɔ ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to an ka segin i k'a dɔn ayiwa fɛɛrɛw ma fɛɛrɛ minnu b'an kisi a ma sabu n'i y'a lajɛ septembre kalo tile 10 an kɔrɔ yan dɛ fɛn min ye maa 88 i k'a dɔn a yera o la o don ka kɔn o fana ye juma i b'a ye k'a fɔ kalo tile 9 maa 119 a kun yera olu la i b'a ye k'a fɔ o kɔni kɛra sababu ye dɔgɔtɔrɔw ka wuli ka jɔ sabati kosɛbɛ ka kunnafoni di cari fa bɛɛ lajɛlen fɛ an k'an yɛrɛ kisi bana jugu in ma sabu fɛɛrɛ minnu fɔra kabi bana in na kuma ko n'an y'o matarafa i b'a ye k'a fɔ an bɛ kisi bana in ma k'a bɛ n'a fɔ maaw y'u bolo jigin dɔɔni o kumana bɛɛ lajɛlen ka segin o wale ɲuman ninnu ma wale nɔgɔn don wa a bɛ n'u fana kisi ayiwa ka tɛgɛ ko safunɛ na k'a jɛ kuma ni sanga bɛɛ ka tɛgɛ jɔsi i k'a dɔn ayiwa alikɔli la n'a bɛ gel hydroalcoolique ko fɔ fɛn min kɔni ye ayiwa ka furanjɛw don ani ɲɔgɔn cɛ ka masiki fana don ani fɛn min ye jama lajɛw ye k'an yɛrɛ tanga olu ma ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'olu bɛɛ lajɛlen dabila fɔlɔ utikalo tile 24 ka don septembre kalo tile taabolo i b'a ye k'a fɔ maa 456 olu bɛɛ lajɛlen kɔni coronavirus bana i ka da y'u sɔrɔ a ko nka o caman kɔni kɛnɛyara u taara so ko bibi na maa 5 dama de dalen don dɔgɔtɔrɔso la a bɛ n'a fɔ olu ta juguyara kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ o kan ka maa sira kosɛbɛ ale kɛlen ka kuma bila professeur Dawuda Mɛnta ale ye kuma ta ale min ye comité scientifique maa ɲɛmaa ye n'o ye jɛkulu sigilen ye ka kɔlɔsili kɛ kosɛbɛ coronavirus a kɛlɛli la ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ n'i y'a ye ko coronavirus seginna kana ta k'a b'i n'a fɔ mɔɔw y'u bolo jigin dɔɔni fɛɛrɛw la o fana k'a bɛ laɲini kɛ maliden bɛɛ fɛ an ka segin nin fɛɛrɛ ɲuman ninnu ma an ka bana in ɲɔni i ka dɔn ni ka bɔ an ka so fasirikɛba a y'a jira k'a fɔ ale bi fɛn min kɔni ye fɛɛrɛw ye k'o de bɛ sɔn ka fisaya kosɛbɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ directeur général de la santé et hygiène publique dɔgɔtɔrɔ Cheikh Tidiane Tarawele ale ye kuma ta ale ka kuma kɔnɔna la ale y'i banba kosɛbɛ i k'a dɔn ayiwa boloci de kan k'a jira k'a fɔ boloci ye fɛɛrɛ ɲuman ye a b'an kisi bana in ma i k'a dɔn boloci kɔni jamana ɲɛmɔgɔw y'a ko ta bala kosɛbɛ ko laɲini yɛrɛ ye min ye jamanadenw na 170 ɲɔgɔn na olu bolo ka se ka ci a ko nka bibi na ko o gɛlɛya bɛ dɔɔni sabu o maa hakɛ laɲini min kɛmɛ o ye maa 1,900,000 ani maa 400,000 laɲini de kɛmɛ olu bɛɛ lajɛlen kɔni bolo ka ci nka bibi na i b'a ye k'a fɔ boloci bɛ hakɛ min na a jateden 100 o 100 18 don k'o ka dɔgɔ kosɛbɛ o fana k'a bɛ wele bila maliden bɛɛ ma bɛɛ ka wuli ni ka t'i boloci sabu ka d'a ka boloci yɔrɔ dayɛlɛn bɛ fa bɛɛ fɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye o sɔnɔgɔya kɛ bɛɛ lajɛlen ye i ka dɔn boloci yɔrɔw k'a daminɛ an ka kin kɔnɔna n'o b'an ka dɔgɔtɔrɔso ko fɔ CSCOM ka taa bila CSRF la hali boloci yɔrɔ wɛrɛw bɛ yen dugutigilakaw n'a sera olu bɛɛ lajɛlen ma u bɛ kunnafoni di an ma fɛn min ye boloci ko ye bɛɛ lajɛlen sen bɛ se ka don ala cogo min na o b'a jira k'a fɔ ko les vaccinodromes nous avons des vaccinodromes o kɔrɔ ye k'a fɔ boloci yɔrɔw dantigɛlen don k'u bila i ka dɔn an ka sigidaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ o fana ko mɔɔw ka wuli ka t'u boloci a bɛ kɛ sababu ye k'i kisi bana in ma sabu bana kunbɛn o de ka fisa ni bana furakɛ ye fɛn min ye dɔgɔtɔrɔ Cheikh Tidiane Tarawele ale y'i sinsin o ka kosɛbɛ fɛn min ye an ka duguba kɔnɔnaw ye ko minnu kɔnɔna la n y'a fɔ CSCOM ka se CSRF ma ka se an ka ayiwa togodaw ma yɔrɔ yɔrɔ bɛ yen jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ de kɛ i ka dɔn ka boloci yɔrɔ kɔni kɛ a fa bɛɛ lajɛlen la i ka wuli i ka se kɛnɛya maa dɔ kɔnɔ ma walima ka se kɛnɛyaso dɔ la i t'a fa o bɛ jira i la ko n'i ye boloci yɛrɛ ta k'a lajɛ f'an ka matarafa kosɛbɛ ɲɔtɛ k'a laban bɛna kɛ baara ye an bolo i ka dɔn barodalasigi in kun ye min ye ka se ka taa nin kunnafoni lase kunnafonidilaw ma k'a jira k'a fɔ coronavirus a bɛ ka kɔsegin ka na an k'an jan don an yɛrɛ la kosɛbɛ ani fɛn min jamana ɲɛmɔgɔw ye wulikajɔ min kɛ ka boloci furaw ɲini ka na an ka taa an bolo ci min b'a to an bɛ se ka kisi bana in ma jamu tɛnɛ mun y'a ka sɛbɛn ye k'a bɔ l'indicateur du renouveau la Youssou. Indicateur ni ale bila ne bɛ flash mba leta Daraman Siaga ni ale ka fasiri ye Antoine Seria ko ani emwa ko a kɛmɛ kamana guan ye yalima k'a kɛmɛ jɛkulu ye jɛkulu min n'a kan ka wele ko Sando o ye SD Yoronda i ka anwan awa farafina jamanaw kɛrɛnkɛrɛnnen la an kɔni jɛkulu fila min n'an jɛ m'o la n'o ye k'a dɔ jamana tan ma jamana tan antoine awa k'a dɔ IMOA o ye jamana 8 antoine awa k'a ni ni hakili b'a la jala u ye ɲangini ta ka Mali kɔni tɛ jamanadenw ye bilen
Andouane ore ko nan na sa mi union monétaire ouest africaine et moi mi ingera ko ye furko ayado da munumbe nolu farambe nyanga ka chama be o ma teme ka boy mi ye kosa mi yere bolo daledo ko bi ma anga jamana anil lagine jamana Andouane to lu kungango kuma ka awkado mi ye fo Amerique oni o jabalai ni ala sona ma oni yere awkado o koni o bolo septagal letla ani saba Andouane samba flane no bora esa mi aunga frafina jamana olu kone nata laje mi kalot lemgane fla lemgane saba fuka taset lemgane an ba jira ka fo mi awkado sedawo hakina mi sedawo jamana fla hakina awkado matano sira de kone ngem be jakulu na ma fo ko jakulu ashiyo ronda bashite ala ka nguna ja amin darama fatire anya bo flash kono darama ne amba fo dande folimena société civile jakul do be olu ka jira ka fo ko France be ka wala jugu me nga jamana kono ku ti jena e ku jamana nyemo e kado nguru sengoro ma dondo iba ka fo Mali dama kay sebe do ida magara la sisa be mi France ka wi ko lu kono be ka koro ke anga jamana kono la ko la jeba mi ni obolo daledo fe mi Nations Unies na nabi je tomba ko fo Union des comptoirs et raffineries d'or du Mali transparency olu ko ni ka korota ko sebe wale ku na jeni aye Mali dama kay sebe fo France jugu la kwa dalube anga jamana ajra je mana ka jira ka fo France be ka mingeni nye anya dalu soro adalu fle ni jemala alno aso akoone njekulu fly ni olu ya transparence or de me malika yerma horonya bitu sira osra fe ikaro kaseko bamba yus fe mi dalu munum fana Mali bolo ajira ka fo dalu nu ama kokoro ikaro anga jamana anni jamana ka nga nyombo nye yusu ka nga yerma horonya ka nyondo ndam ibaye ka fo hak Union des comptoirs et raffineries nyama ode karamo dum yayi ani transparent ma ti jani jagiti o ningu kase ko korota ko sebe ujira ka communiquer ka je ka sebe ngeni tari jema agulu fla ko roma dondo malika yerma horonya be soro sira fe ikado o kase na ku bi fo ni ta franjala fangama na be transition ko fo fe mi ba ka barabam nu na bo fuli ano wolo nyumando ano se ninga aywa jamana nyemo segere akoni yata kala ja France ma nyemo ntara ka tu nyeda ni yoro ko volenga awo mi ka ta laje nyeni ngere ka ta laje mi awkado bamaju uye wala jugo minda ninga ta dugumawo anikado sikida mau ningo lusol na do andano de ko nanna sa nungo ni awkado belajile ba don nungo ne ndo awkado ni yoro do be ube wulika joke ka balaka nge no mangu tu boyana obika so wesa alibe awkado mau jabi kamingami o minye ubina foko nywanga do ani nywanje obma angaye angampa okuna ninga awajuku kele ne bana minye bamba chu ye munumbe ka dangari anga jamana ka lafiala alaka ngunaja bismillah ene pana ani sama ka wale kono lene pana ni yo bla la lettre du peuple jamana do nga bataki nebe aleta ako jogodi minye jekulu ba meljien kono organisation mondiale du commerce na be OMC ko fo olukun laje badoke susi jamana ka kwa dugu bado be ko Genève akra enno juen kalot le tane fla kasat le tane olo vlama parce que ba ko alno asra kepma mena ikado fenyuma katoka boka ajira ko nywana te alno asro laje ngara ka be juen kalo ba ka fo ko atelier do
on nana sigi sengaya atelier de dore akunde ko la restitution des résultats aywa anye lajɛ min kɛ Genève aywa a ci commencé ki ameno kɛ aywa kuma minnu fara kɛnɛ kan ani fɛn min jago ko fɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ olu jamanaw bɛɛ lajɛlen aywa an fana sen bɛ o la lajɛ min ni kuma minnu fara ka se ka no kuma commencé ki kɛ ka no ci commencé ki kɛ malidenw ye o de kɛra fɛn min kɔni o atelier ye kalamlo ye kalamlo beleba a sigira commission fɛ commission nationale de négociation commerciale n'o kɔni jɛkuluba ye min man ka jago ko taa ni ka segu bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ n'o yɛrɛ ɲɛma i k'a dɔn a don kama lajɛ ɲɛma kun ye ministre ye min ɲɛsin b'an ka usine ko a n'an ka jago ko ma Mahamudu Oldo Mohamed ale tun bɛ kɛnɛ in kan hakilina jiginna lajɛ min n'a kɛra Genève i b'a ye k'a fɔ ayiwa diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ ministre so minnu ɲɛsin bɛ i k'a dɔn jago ko ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ k'a don kama a don kama min fana fɔra diɲɛ yɛrɛ jago bɛ taa sira minnu fɛ bi na k'a dɔn sirakuraw don o siraw ayiwa n'o sariya ko da sera olu ma diɲɛ jago bɛ dangan min na bi jagofɛnw bɛ taa yɔrɔ minnu na ka taa bila yɔrɔ minnu na a sariya ko a n'a ko kura ko u da donna olu bɛɛ lajɛlen na baara minnu fan kan ka boloda min b'a to jago yɛrɛ bɛ se ka san sɔrɔ diɲɛ kɔnɔna la u da sera o ma ɲinɛnda in kun ye a ta ko 12 ye Yusu a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye o atelier ye sa ka se ka na ci commencé kɛ baara min kɛra Genève ka n'o ɲɛfɔ malidenw ye o kɔni baara de o bɛɛ lajɛlen kɔni de kɛra k'a kɛra wasa belebeleba ye a ko n'i ye jago ko ta k'a lajɛ kuma caman fɔra lajɛ in senfɛ o kuma ninnu tɛ dɔwɛrɛ fɛn min ye diɲɛ bɛ yɔrɔ min na bi na ko balo ntanya o kɛmɛ ka adamadenw sɛgɛn o kumana fɛn min ye balo jagoli ye ka se ka sɔnɔgɔya don o la balo jago i ka dɔn tibitaba kana don o taa ni ka segin la sabu kɔnɔbara o tɛ maa makɔnɔ ha fɛn min ye balo ko ye o jago ko olu bɛ se ka teliya cogo min na o sirako n'o sɛbɛnko bɛ se ka teliya cogo min na i k'a dɔn kuma kɛra o ka kosɛbɛ ni ka ɲɛsin k'o ma sabu fɛn min ye ɲinɛ zaa ye fɛn min ye balo ko ye k'a sɛbɛkɔrɔ gwɛlɛ an bɛ diɲɛ fan caman fɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min jago yɛrɛ i k'a dɔn kununko ani bi o tɛ kelen ye jago siraw teliyara i k'a dɔn jamana caman olu fɛn caman dilan jago fana n'a ma don bɛrɛ la ni ka sariya dɔw sigi a la fɛn min kɔni ye ayiwa a bɛ kɛ baara ye jago bɛ ni fɛɛrɛ ma sigi a la i k'a dɔn Yusu disibaw olu bɛ disi misɛnninw ni k'olu tan ka t'u fili kɛrɛfɛ b'a ko k'a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ o fana fɛn min ye sariya ye k'o sigi min b'a to jago fa bɛɛ lajɛlen fɛ fantan jamana fara faama jamana kan bɛɛ lajɛlen ka tɛmɛ jago sira a n'a sariyaw fɛ min b'a to an bɛ se ka lafiya cogo min na o kumaw bɛɛ lajɛlen fana ɲɛfɔra fɛɛrɛ kura min fana sigira i k'a dɔn OMC fɛ ni baara minnu bolo d'an bɛ a bolo san nataw la olu bɛɛ lajɛlen fana olu ɲɛfɔra olu dɔw la Yusu k'u y'u sinsin fɛn min kan walasa jamanaw sɔrɔ ka yiriwa Yusu k'a bɛɛ ti kɛ cakɛdabaw ye dɛ cakɛda misɛnninw ka caya jamanaw ka nafolo don o la ka cakɛda misɛnninw financer k'o de bi jago yɛrɛ ani min ye sɔrɔ yɛrɛ bakuruba k'a bɛ caman fara a kan minɛ ko n'i ye cakɛda bɛɛ kɛ cakɛda belebelebaw ye i bɛ taa sɔrɔ maa kelen maa fila dɔnniya dɔ b'u la u b'a fɛ ka baara misɛnnin dɔ sigi sen kan nka ni se t'u ye k'a kɛ baara don dɛ an ko Italie développera ten ne allez États-Unis kɛ le secteur privé u b'a fɔ ko l'état est stimulateur jamana de bɛna ka i senkɔrɔma don ale b'i stimuler o kumana kɛn yɛrɛ ka mɔsu ka kɛ kɛn yɛrɛ kan ko de bɛ fisaya kosɛbɛ OMC y'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni diɲɛ yɛrɛ taabolo bɛ bi ko jamana kelen kelen bɛɛ k'i banba min kan cakɛda misɛnninw k'u k'olu dɛmɛ k'olu don bɛrɛ la k'o de bɛ caman fara jamana sɔrɔ kan nin mun ye sɛbɛn ye an y'a bɔ la lettre du peuple kɔnɔ a ka bi don bɔli la. La lettre du peuple an don n'i y'o bila an bɛ taa sugu la a sera de awɔ an ka taa sugu la n'an bɔra sugu la an bɛna an masaba cogo ne ka kunnafoni lase baasi tɛ o fana an ka taa Usman Togo fa fɛ a k'an fifa dɔɔnin attention Togo furadumanba don meilleur médicament Yusu ayiwa an bolo kɔ sugu la ka na an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen fɛn min ye gafew ye ale bɛ a bɔ mɛ ka caya o fana na don ni Thomas Zerbo ale ka foli ye Lafiyabugu ka taa se i ka dɔn ayiwa Blaise Kulubali ma Wɛnzɛnbugu an ka foli bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen b'u sigi kan na Herman Sangare ale ka bonya kɔnɔna na an don bisimila min ye ne ko Ablaye Mayiga a ka kafe in bɛ yen jumɛn kafe min da kɛ a bɛ yen noir ni a bɛ yen n'i taara a bɛ minnu kɔni d'i ma fo nɔnɔ b'a la ta i m'a bɛɛ ye o a fɔ cogo di filenin dɔ sigi bɛɛ tabali sanfɛ bombo b'a kɔnɔ ndamaro b'a kɔnɔ ka fisa maa ma dɛ sasa bombo ne tɛ fɛ ne bɛ ne n ka bombo dun fɛn de fɛ Madame Diallo fɛ o bɛ ɲɛ e ka taa ale ka bombo groupe commerce a b'u bɛɛ lajɛlen fo ɲɛmaaba ka bonya kɔnɔna la Ablaye
Maiga ando nanga chokoro wajima amenya fo ya fo kaiba jabate amba fo ka waliman don ambi doge chokoro ba albi ala ka mangoro ni sijani kenay ando na awami ambi do gafe kono nando na gafe kono mi yanga ta tomotu de tomotu commandant yoro Maiga ale awkado 52e régiment d'infanterie motorisée ni wolo masri ba to anga ta fa andon mi ale awkado ale ko ni ko lateme mi awkado ni ko belajele ningera awkado mi Tombouctou ni ko fo ibe cité des Asia ibo ko fo mi oluka awa mi wol masri tabaw olu daga yoro andon awkado mi poste de commandement secteur 3 opération Maliko andon awkado ni ko belajele alla temena ni ko mi hikado commandant Yoro Maiga ale blara chef d'escadron Dramani Traoré mi awkado 52e régiment d'infanterie motorisée ale blalo nola mi awkado commandant de zone Mimbe le colonel Mamadou Souleymane Kone ale koni foli ani tanni ayo lase awkado wolo masri taba bele jelema anga ma nyema ma ikado bele jelebe wulika jommina mi bara min kalfarela o bara nube ko ke awaboyani karama kono ay bela jele fo o konna nasa ka jira ka fo mi awkado mami boray ko ayi joro bake mami bla ande nola ale ko mi nyini o katame o mi mbor korleka no kera nyeta bi sabati no kera ansago mi nyi andwana ambo bela jele soro o de ko nanasa mi awkado ni ngonyi sa awanyema ko ni bale bulobi mi awkado Yoro Maiga opma amma fongo Yoro Maiga komana mi alaka ko gardabu alatika ko dama gardabu ala ka nguna ja amina ni sebe ani bo ene panangono ni ya bo ene panako ni yobla le républicain worudugun je kwa ni furuba nyadda ne ba leta boko baworo ke mawlo fla binani ani konondo ambe bido bolla no be setam ko le tan duru ko fo minye anga sanu boro ikado anga ta oro nuna de yusu kuni koloshi make ni jando make na fara ko bela jele kata ikado yoro tike ko uban dabai ko sanu be soro kwa laba anga du ko bela jele na che ni ko mado berela ni shera masiki ko la ma dama doni dama ku ye feni do soro lukata ku do walaka wal makatu daga furudo la ko yuguba ikado ko sanu ko nbe wallahi ala ngampo daga chichani bogo mpo kayo mpo ngoro ko sanu mere yuzu wasa anga soro abse ka makara anzigi dawo olubese ka lakana tukumna ka ngadu ko lakana sanu akanka bo ngakanga bo berela sabu kana kan yoro bela jele kera dinga senyoro ye alaba baloko re onagwele ha ako femminye sanu boro ko ye akanka do sharao kono wa sharao de be ala minisi so minye shimbe dugudugor na folo ko ma ananga kurango na anga jiko ale ko nye laselike aka page Facebook sanve kai walla so minike ka dira ka fo mamunu mbe nu te shara kono sanu boko ina nu kono mita dugugolo yuba nu yere kwa kanka dawla wala wire masigi ako kama koy sabo kadaka ho fonctionnaire de défense au ministre so ina no bi colonel Nicolas Cissé ko fo ale de koy nyema ye ale bare ngoni ayi kwa fala ko sebe awuli ki jo ane DNG mu be ka bare ngenyo ave direction nationale de la géologie et des mines uni femi fini tugu fana ye lakana ba olu tegebe nyo amolo wula ikado sibiri mi temani fleni nungu kunda ikado yorodoka yoro minu kama ko kuruma ere obe falia commune fe utala soro ko ni femi ngoni ma do ko ni obe ka du holo yuba tu obe ka yuba te femi ngoni ka dasikata umo sitala ko ni tegeda oluka uka machine numbe ko peltezu olu mene piko budo kumara ko olu fana mene jamambe ko olu bela jele che ninga manu mene ka tu bla sharia ka boloka fana to ngofe onyu ana wale do fana ko kera dogofri ko be kenya ba mala dogofri do be kenya ba de absore mali dugu ga chane o fana yeche fasari ke meto mi ko dogofri ko kenya ba mala anagen dogofri do bo fa fe
fɛn min kɔni dɔw fana taa mɛ i k'a dɔn ayiwa foro dɔw tigɛ sa ni k'o kɔni sɛbɛkɔrɔ yuguba dingɛw bɛ ka se fa bɛɛ lajɛlen fɛ ko sanu bɛ bɔ u ye tɛgɛ da maa fila fana ka ye ni ka pelotesi dɔw k'olu fana minɛ n'o ye masiw ye o fonctionnaire de défense au ministère in na colonel Nicolas Sisi a n'a ka cɛ de k'u ma da o ma dɛ u ye maa o maa minɛ u bɛɛ lajɛlen bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan sabu fɛn min ye sanubɔ ye a ti fɔ k'a ti kɛ nka fɔ k'a fɔ k'a ti kɛ o tɛ dɛ fɛn min ye sariya de ye n'i m'o bato a dɔw b'a la a bɛ na ni tiɲɛni belebeleba ye sabu ka d'a kan sanu dingɛ yɛrɛ sennen yɔrɔ la Yusu jateminɛkɛlaw ni dɔnniyakɛlaw b'a fɔ cogo min na dugukolo dɔnnibaw n'i ye sanu bɔ dingɛ ninnu filɛ nin ye waasa ka segin a dugukoloya la san 100 caman don dɛ san 100 caman don o y'a sɔrɔ u ka pɔsɔn ninnu ni fɛnw bɛ yen baasi tɛ o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min kɔni nin ko in ye u kɛmɛ k'u kɔ a fa la wa ko dɔɔni Mali fa bɛɛ lajɛlen fɛ fɛn kɔni bɛ yen n'olu tɛ sariya kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna minɛ ni k'u bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan sabu ka d'a kan sanubɔ o ye tiɲɛ ye nka n'a ma kɛ sariya kɔnɔna la a bɛ an sigidaw a b'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ wa fɛn min sɔrɔ fana ye jamana kan ka min sɔrɔ o bɛɛ lajɛlen bɛ kumaniya jamana ma k'o fana ye kojuguba ye a ko n'i y'a lajɛ maa minnu bɛ ne filɛ nin ye f'a dunanw ka ca dɛ maa caman kɔni b'a la olu tɛ malidenw ye wa ko minɛn caman de minɛna ayiwa ni mɔbiliw caman de ye fɛn min kɔni ye ni maa ninnu ye k'u bɛ bila kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan wa ko nin y'a kɛlɛ wulilen sago ye a ti jɔ bilen dɛ u ti bɛn maa kan nka mɔgɔ maa mana taa dugukolo yuguba k'e bɛ sanu ɲini k'a sɔrɔ i tɛ sariya kɔnɔ k'i ni kiiri tigilamɔgɔw na ɲɔgɔn ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salon ka bɔ le républicain kɔnɔ républicain n'i y'ale bila an dɔn ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn min ni b'a ta o ti dɔwɛrɛ ye soir de Bamako an dɔn awa min ye tiɲɛ yɛrɛ la ale kumanen don min ye walasa anw ka juga o bɛ fa cogo min na anw ka k'a dɔn min ye jɛmɛni an dɔn o bɛ se ka fa cogo min na min ye k'a dɔn bange min bɛ yen n'u b'a wele ko BAD Banque africaine de développement mais o ni an ka BAD nin tɛ kelen dɛ bisimila walasa k'a dɔn min ye an ka bangew olu bɛ se ka baara kɛ cogo min na ani k'a dɔn jamana yɛrɛ bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na o de kɔnɔna na k'a dɔn min ye tiɲɛ yɛrɛ la ka jamanadenw yiriwa bɛ se ka na olu la cogo min na Banque africaine de développement n'o ye BAD ye ale k'a dɔn a ka cakɛla dɔ wuli min ye délégation ba ka na anw ka jamana kɔnɔ Andon mi agence de presse au groupe African Development Bank group olu kɔni y'a jira k'a fɔ nin délégation ye ka dɔn no olu bɛ kabini ka septembre tɛ 12 andon a kun ti dɔwɛrɛ min ye ka dɔn k'a lajɛ an ka jamana ɲɛmaw olu bɛna sigi ka dɔn ni ka ko da ɲɔgɔn fɛ ka ɲɛfɔli kɛ min ye jamana yɛrɛ min a bago bɛ fɛn minnu na bi ani ɲɛta kan ka sabati sira minnu fɛ an dɔn u b'o bɛɛ lajɛlen batiri u ni ɲɔgɔn cɛ o de kɔnɔna na sa min ye k'a dɔn nin baara ye k'a dɔn a bɛ kɛ sababu ye anw bɛ se ka kasabi ba sɔrɔ kasabi min k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la n'a bɛ kɛ sababu ye k'a dɔn gɛlɛyaba dɔw bɛ yen min ye k'a dɔn kɛn yɛrɛ cɛw la i n'a fɔ i ye min fɔ an dɔn n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye ani société civile k'a dɔn min ye a bɛ tali kɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kan nin min filɛ nin i k'a dɔn jaabi min bɛ sɔrɔ nin na o n'a kɛ sababu ye k'a dɔn min ye jamana o k'a dɔn min ye ndaye ka se ka kɛ jamana ka k'a dɔn wagande kɔnɔ cogo min na min ye nin délégation ba min filɛ nin an dɔn k'a dɔn directeur général de la Banque pour l'Afrique de l'Ouest Joseph Martial Ribeiro ani k'a dɔn cadre caman nin maɲi na a maaba caman n'o dɔ ye i k'a dɔn Albert min ye Tiyomi Mereyi nin bɛ sɔrɔ Malgache ba Albert comme Albert i k'a dɔn min ye ani bange Mali la Bruno Bead n'o tɛmɛna ka bɔ chef de division des opérations pour l'Afrique de l'Ouest Adama Moussa ani chef de division énergie o ye Alku Ajogobevi an dɔn Samado n'o bɔra ye chef de division mais département agriculture Jean Noël
Ibudo no Boray chef de division département des infrastructures Sekou Keita division département de gestion finance ani awkado ma waraw nunum bela jele awkado tinyere la andon na awkado nunu na kesowe mi bank african de développement ka laje mi awkado tabulu muga ani kelembe mi o wari obiti jo mi million kemeduru ani million bi woro euro warla anton awkado tinyere la nimido anga bangu dafe wani ferawye ferami ni awkado yirwa sira na bo bolo da samba plan mugani kele foga tase muga ani duruma o de konna nasa mi awkado kunti dore mi awkado tinyere la gele kembe ka jamana munumbe ka oluka soroka lati ngo andon awkado ninaka soye mi senesira ani kado sira chamambe yirwa do olu dafe ani awkado kenyere barakelaw olu bu yere yakono mi awkado bawo ani gele be jamana kono ina fo lakana balia ona nyana chama abi awadigi olu la kotebe andon wala sa olu se ku yere soro jogomi nyeta bi sabati jogomi ikado awamiye ferena tika olu la ala kanguna ja amina ni sebe soir de bamako ani sabaka bo ale kono soir de bamako ni amorae ne ingile ku mi sebe nda sebe mi namba wala ku lende pana ikado boko baduru kemeduru biduru yenye ambe bido bolila Aisha Kone ni mami o fo kudwari ikado dong de la muso ikara Aisha njamange dong de la bi dong danyo do kosebe Aisha kwa ye pasa dumanda ikado asimi goitala pasa dumanda re eko femi ni mado mawuli kubi akrofo okola wa femi Aisha Kone na bado Aisha Kone kunungo kana bla fobila akanya na mabele jile kono ikado atidore keri dong li date kwa ye pasa dumanda ningo da onga jamana nyama na colonel asimi goitala pasa dumamba kabi okonengera ba ka fo mado konombe olu la jugala ninga kuma chama fama jango je kuna fondisira kura munum bebi nanga mako réseaux sociaux ikaro chama ngono ulla ninga kuma chejugu chama vo amma Aisha Konere abora apmanna akoko ale dongul dalade marfata ale bolo ikaro seta ale fangata ale la fanga kele malla o ale kande wale biseka mo foku be chugomina ale biseka jamana masaga foku be chugomi ku yale ka bare ko ma teseka ale sale yaula awo aye samuri nunda kababe mbauda asumu etiaga yo da panafricaniste do kawo tewa awo ada alimchiri ale tadabura mingama yusu do wore tede ale ba feka kuma kamaka asimi gweta dusuguna kemi nguni sabali obiseka na anga jamana ni nyanje tugomina kemi ben obiseka na tugomina wa uluka soro sumunu mene nebe amulo ya ale pasade da ikaro asimila mingon mbato badi nasaran tere asalamu mane nyanje ani femi jamana masaga uyeni dong dale pasada ila abi maka idusuguna abi dusugum maka ya wa be ka sobe kana ni beni kilinya e kwa bi kilinya de kofo Aisha Kone ko pale atada wonde kama ha akoni yalla je akwanga la daula dango mande jamana la daula iba ka fo masage ni bi mana masage ni ba ka cheya fo masage ni ba fo ka jado ayrela masage ni ba ka jamana bunya fo ikaro jamana masage abini soja wa femi fenjama fana e sorola ikaro bisika ke jamana konna la femi dong de la banyi Aisha Kone apane ayadira ka fo dorete femi ngoni ale kambi se ka se yoromina ala yo noga ale abisika ke matima ngati se o bra le fana se de ni kodware ni mali chela benena kuni ale sedi ale pasa inda asimi goita la amada ikado ka hakina jugu wera twala aya dade femi asimi goita dusugu amsega maga to gomina asimi goita ere ikado aywa eche faria pasa mindala akunye ale bi ko beni kilinya obisika na anga jamana nyema flani nywanje to gomina no bi ikado asimi goita ko fo anela sandra man tra watara tere ya ngilimu jina ala sar dramanu watara ugama ko ado foto gorela ikado aywa jamana masake fly bembe se kanu nyanya tugomina ko luye dongi dalaw de lu kanga ko foku sono ya wa kale pasamenda asimila kabe bla o minade konnala asimi goita fabe ka bara minge abeka farafina ningo la pasale minge abeka yerma hornya la pasale minge abeka malidu ko ningo la pasale minge aywa ko pasaka ka damma la sabu kadaka fabe ka fefenge abaka jamana nyeta ko fo fabe farafina fana nyeta fana ko fo Aisha Kone
i k'a dɔn ka bɔ kɔni kɛra dɔw kɔni bɔra réseau sanfɛ ni nka kuma cɛjugu caman da k'a sɛgɛrɛ a ko a mana kɛ cogo cogo ale b'a kundenna de lajɛ ale b'a kundenna lajɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye bɛn bɛ se ka sigi an ka jamana ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na ani fɛn min kɔni ye olu ka sɔrɔdasi minnu bɛ yan tɔnɔgɔya bɛ se ka fɔ ka don ko dɔ la bɛnbaliya bɛ se ka na jamana ni ɲɔgɔn cɛ nka diɲɛ ko sigikafɔ de b'a fɔ o fana tɔ ye maa 46 min ye an fɛ yan k'ale kɔni bɛ delili kɛ ale bɛ dɔnkilida kɛ ale bɛ Asimi ni k'a ka cɛya walew ni k'olu sɛbɛkɔrɔ fɔ fɛn min kɔni a ka sabali ale bi o fana o ka maa 46 min bɛ o ka se ka bila badenya sira kɔrɔlen min bɛ ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o ka to a cogo la sabu ka d'a kan n'i ko i ni jamana fila ayiwa tunguruma bɛ se ka don ani ɲɔgɔn cɛ adamadenw tunguruma bɛ don ani ɲɔgɔn cɛ nka fɛn min ye olu fana ka baara ye min ye olu bɛna kow de fɔ k'a sɔnɔgɔya ayiwa dɔw ta ye kuma ye dɔw ta ye dɔnkilida ye bɛɛ lajɛlen n'i se don k'ale ta ye a kan de ye o fana ko se wɛrɛ t'ale ye k'o dɔnkili min ni o bɛ ale bolo k'ale b'o dɔnkili de da wa ale ye nin basa ye ni k'a da ayiwa Asimi Goyita la k'a kun tɛ dɔwɛrɛ sabali bɛ se ka na cogo min na ani bɛn bɛ se ka na an ka jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ nin ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendance kɔnɔ Mali ni Côte d'Ivoire an bɛɛ kelen e ma an ka Maliki Jalo Renvo Maliki Jalo mun ni EDOXI ya o ye photo ta mais kuma kelen f'i ye k'a to buramuso ka ayiwa buramuso ka nin kaba ya dɛ e bi Maliki ni EDOXI ka photo e y'i sara buramuso la wa Youssou ayi ne siranna min ye Maliki grand pe kana k'a jugu ye dɔrɔn ayiwa lagrikaw ka cɛnin o tuma buramuso ka côté t'o jɔrɔ la t'o jɔrɔ dɛ parce que Maliki grand pe kana i jɔ siège kan ka tɛgɛ d'a ye o de bɛ k'an sira ayiwa bisimila an bɛ bɛɛ lajɛlen fo bi ali bi an ka dugawu kɛ jamana ye Ayisa Kone k'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ni Ayisa Kone fɔ yɔrɔ yɔrɔ i bɛ anw ka jeli de fɛnɛ an yɛrɛ ka bɔ a kɛra jara Bad ale de ye Bad de ye Ayisa Kone wele direct la téléphone na direct a ye ɲɛfɔli caman kɛ wa an b'a dɔn k'a fɔ maa caman fana ye i k'a dɔn tali kɛ o fɛ an ka bɔ a kɛra jara min n'ale ni fɔlikɛlaw ka di kosɛbɛ an yɛrɛ ka jɛmukan min bɛ yen ko Sara Domicile ale de b'o kɛ ka taa an ka artiste baw f'u ka so ka t'u ɲininka u ka baara taabolo ani u ka tarikuw la i ka dɔn Bad de b'o kɛ ale yɛrɛ téléphone de bɔ ka Ayisa Kone wele i ka dɔn Boubacar Jara Bad an b'a fɔ nin kɛnɛ in kan ale fana ka wulikajɔ kɛra sababu ye i ka dɔn nin sɛbɛnni ninnu a ka se ka cari kosɛbɛ ala ka taa a ka émission dɔ kɛ Ayisa Kone fɛ an dɔn o la an bɛ foli lase ali bi o bɛ ɲɛ ne ni e ba n'o ye tanti Awa Jara Jaraba de Awa Jara min ye Maɲanbugu n'i bɛ kumaw fɔ i b'a fɔ cogo kelen na n'i ye Jaraba ko d'a kan a bɛ kɛ ko wɛrɛ ye i ye min fɔ ma ba i ta ma o nka ne ko Jaraba den ko ya Awa Jara i bɛna kuma wɛrɛ de don ne da kɔnɔ Jaraba mɔden tɛ yan ayi Jaraba cɛkɔrɔba ɲuman de ye ne ye anw de bɛ baro kɛ bulon kɔnɔ an b'an ka cɛkɔrɔba kumaw fɔ an bɛ denmisɛnw ci ka taa an ka ciw la ne nana k'e bɛ kuma wɛrɛ don o senkɔrɔ ne b'e jaabi cogo di a bɛ denmisɛn ɲuman ci an kɔni bɛ denmisɛnw ci morikɛ kɔni t'a la morikɛ b'a la kɛ a morikɛ bɛ taa an ka woro de san an b'a ci ka taa an ka fɛnw san sugu la e ko cogo di Ablaye kɔni t'a la ne m'o fɔ dɛ sitan t'a la tani sali t'a la ne kɔni ma dɔn tani fana t'a la ne ko tɔntɔn Lasana t'a la anw kɔni kun b'an ka cɛkɔrɔba baro de kɛ a tɔ n da tɛ don o la an dan bisimila min ye Ɲamoye Ture an k'ale fo Ɲamakɔrɔ cité UNICEF la ka foli lase aw ka dɔn denw ba Ɲugutu Danba Kati Malibugu la k'a dɔn ka Alu Buyagi fo yan fo Diboli ka foli ani tani ko lase Madame Mare Tante Asuma min ye Madame Cissé Fatumata Ali an b'ale fo Falajɛ ka Kujan Jai ka foli lase ale ma Lasi téléphone social Lasi o ka foli do ka lase ma Youssou ale bi kulukɔrɔkɛ da an bɛ to yen an yɛrɛ terikɛ Moribo Disi an bɛ Moribo Disi fo nin waati in na u bɛ wulikajɔ la Kupu Banu Magaji o bɛ senna nin waati in na i ka dɔn Moribo Disi an b'a na ka denbaya bɛɛ fo